Ale ye min fɔ, o tɛ ɲininkali ye. Ko ni nin bɛɛ fɔra ko n'an ye silama ɲɛmɔgɔw ye, u ni kafiri ɲɛmɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn ɲɛw la, o de b'a yira mɔgɔw la ko fɛn t'a la. Bon, silama ɲɛmɔgɔw bɛ kataw belebeleba la ni diina ko de nana. Komi masala la, u nana ni ko dun mun ye n'an tun b'u kɛlɛli la, ni diina ko de nana, a tɛ bɛn abada silama ni kafiri ka fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ diina kɛ ko ɲɔgɔn fɛ. U tɛ daga. Silama ni kafiri tɛ fara ɲɔgɔn kan ko a bɛ diina ko a b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. O tɛ haramu, o ye haramu, o tɛ daga silamɛya kɔnɔ. Mais n'a y'a sɔrɔ silama, aw sago de t'a la, yɔrɔ dɔ de don, masakɛ min b'aw bɛɛ mara, o de y'aw bɛɛ wele a ka jamana ka diɲɛ ko dɔ de don, o ɲɛnabɔli dɔ don. Faama y'u wele cogo min, a y'aw fana wele o cogo kelen de la. Aw seko t'a la, a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen o diɲɛ ko de la. Tant que o konen b'aw dusukun kɔnɔ, n'aw seko t'a la, fɛn t'aw ka o la. Mais diinɛ ko, a n'u kana taa sigi o la ko a b'o kɛ. Aw bɛ silamɛ ɲɛmaaw dɔw b'a fɔ ko diinɛ wɛrɛ mɔgɔw bɛɛ nin ye kato belebeleba de. Diinɛ wɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ ni silamɛya tɛ. Min ka jugu n'a bɛɛ ye, minnu b'a fɔ an balima, an balima kerecɛnw, o de ka jugu n'a bɛɛ ye. O b'i bɔ silamɛya yɛrɛ de kɔnɔ. K'a fɔ kerecɛn ma an balima kerecɛnw, o bɛ hadamaden labɔ silamɛya yɛrɛ de kɔnɔ, parce que Ala ko Kuranna ko innamal mu'minuna ikhwatu. A ko mu'minuw de ye ɲɔgɔn balimaw. Ciden ko al muslimu akhul muslimu. A ko silama i balima ye ɲɔgɔnna silama de. Balimaya tɛ kafiri ni silama cɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ b'a fɔ an balima kerecɛnw, n'i t'a kɔrɔ de dɔn, i ye filibanti ye, jahili ye. N'a y'a sɔrɔ i b'a kɔrɔ dɔn, i y'a fɔ i ye kafiri ye, i bɔra silamɛya kɔnɔ. Kuma ma jugu n'a ye. Ayiwa, diinɛ wɛrɛ mɔgɔw, a tɛ bɛn. Ni jamana yɛrɛ ka silama ɲɛmaaw de bɛ taa sigi k'o fɔ u da kɔnɔ, o ye balawu belebeleba de ye jamana in kɔnɔ dɛ, balawu belebeleba. O de y'a to yɛrɛ minnu ma kalan, u tɛ se k'u ka diinɛ ɲɛdɔn jamana in kɔnɔ, parce que olu dalen bɛ mun na, u bolo falen b'o la k'u kalalen don. I b'a sɔrɔ olu yɛrɛ de bɛ haramu jɛlen kɛ. Ko min ye haramu jɛlen yɛrɛ ye Kuranna ni hadisaw la, dɔnnikɛbaaw bɛɛ bolo, n'u farala haramu kan, anw ka dɔnnikɛbagaw, hari minnu, ewa khususa minnu bɛ danbe ka taa sunna yɛrɛ dɔnni ma, olu de bɛ taa sigi k'olu fɔ. Hadamaden minnu bɛ ma kalan, u bɛ bɔ fili la cogo di? Nin bɛ jamana tɔ dafiri ka taa ka ɲagami ka taa de. An bɛ Ala de deli, Ala ka hakiliman di an n'u ma. Biriya ani sunna tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn kɛ diinɛ la cogo si. Kafiriya ni silamɛya tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan koyi. La yastami la tajtami diddayn. Sinama fila tɛ se ka fara. Ji ni tasuma bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minɛn kɔnɔ. Ayiwa, kafiriya ni silamɛya tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. Biriya ni sunna tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. N'i ye sunna mɔgɔ, sunna mɔgɔ ye, ko i ni biriya mɔgɔw ka jɛ a ka diinɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ, ko fila dɔ la kɛlɛ. I ma e sunna mɔgɔ na yɛlɛma ka kɛ biriya mɔgɔ ye, a i ma biriya mɔgɔ in na yɛlɛma ka kɛ sunna mɔgɔ ye. Ninnu dɔw la kelen de bɛ kɛ, mais a tɛ se ka jɛ ko a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bara, fo kelen de ka kɛ. I ma sunna mɔgɔ na yɛlɛma ka kɛ biriya mɔgɔ ye, ou bien biriya mɔgɔ in na yɛlɛma na kɛ sunna mɔgɔ ye. Mais k'a fɔ nin b'a ka biriya kan, nin ye biriya mɔgɔ ye, sunna mɔgɔ ye, ko a bɛ jɛ ko a bɛ diinɛ ko kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka gɛrɛ ɲɔgɔn na, ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, a tɛ se ka ɲɛ. A Mali ta kɛra cogo di? Mali ta kɛra cogo di? Sunna ni bidiya faralen ɲɔgɔn kan, sunnamɔgɔw de donna bidiya la wa, ou bien bidiyamɔgɔw de donna sunna la? Sunnamɔgɔw de donna bidiya la. Sunnamɔgɔw de donna bidiya la. Anw t'a fɔ ko bidiyamɔgɔ fɔlɔ dɛ, sunnamɔgɔw de donna bidiya la. Minnu b'u danbe ka taa sunna ma dɛ, olu de donna bidiya la u nɔfɛ. Ayiwa, kerecɛnw ni silamɛw sigilen ko a bɛ diinɛ ko kɛ, silamɛw de donna fili la. Silamɛw, olu de donna fili la o yɔrɔ fana la. A bɛ se k'a ka diɲɛ kow kɛ ɲɔgɔn fɛ, mais diinɛ ko tɛ. Ala ka hakiliman d'an ma. Hali bi diinɛ faamu, Kuranna ni sunna faamu, ala manhaji salafu sali, Ala ko nɔgɔya jamana ɲɛ dɛ. Ah.